kunnafoni jabaran layabagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ka ni ɲamu toujours ka kunnafoni ɲɛnamaw di aw ma toujours k'aw lafaamuya k'aw to sigiyɔrɔ la bi an wulila ka se DR Ala ye beaucoup ma an n'ale kana masala wagati min kɔnɔna na ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw dusukun kami ninnu ka bɛn ni ko fila ye min ye min kɛra Bajangalakaw fɛ yen Sɔngo dugu la Ala bɛ n'i da don a la ka ɲɛfɔli ka ɲɛ yalima jadisiw de don wa yalima kɛlɛ ye fɛn min ye mun de bɛ ka na ni nin bɛɛ ye jamana kɔnɔ ani tile filanan tuguni an y'a ye justice ye verdict dɔ arandi mɔgɔw m'a faamuya Bakari Togola ka hakili kuma an bɛ kuma da di Ala ye ma ka ɲɛfɔli k'aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko ninnu na cogoya min na an ɲangu Ala ye. Ayi bonjour Rebecca i ka kɛnɛ wa Mali kunnafoni bɛ cogo di b'a dɔn aw bɛ YouTube kan kosɛbɛ nka Facebook fana ko sisan aw y'a daminɛ kosɛbɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'aw ma. Amina. Ala ye sɔgɔmaden na an wulila ka s'i ma an y'a ye jamana kami na kosɛbɛ tile fila in na ka kɛ ni min kɛra Sɔngo a ye jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ kosɛbɛ Ala an b'a dɔn i ka wuli ka jɔ ka bon jamana in ko la kosɛbɛ i ka cɛsiri fanga ka bon walasa bɛn ni kɛlɛ a bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogoya min na Ala bɛ se ka faamuyali jumɛn de di jamana kɔnɔdenw ma nin ko in na. Yani n ka kuma daminɛ an bɛ tasibila de kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu taɲana bi 31 fɔlɔ mɔgɔ 2 fara la ka minnu taara dɔgɔtɔrɔso la n'o ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na cɛ mɔgɔ 2 fatara a kɛra bi 33 dɔw fana minnu bɛ yen Ala k'o nɔgɔya nka minnu ka somɔgɔw taara n b'a ɲini u fɛ Ala ka sabali d'u ma ka limaniya don u dusukun k'u dɛmɛ ka nin waati in tɛmɛ ka barika da fana an ka Mali autorités ma parce que Mali autorité ye décision dɔ ta n'o ye ka deuil national décrété par le colonel Assimi président de la transition o ye fɛn ye min ka kan parce que ni saya ka kun o tiɲɛ mais ka nin karaba nin cogo la o ka kunna ni bɛɛ ye o décision fana y'a jira k'a fɔ ko Mali denw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan bɛɛ dusu kamilen don bɛɛ bɛ ka i ka hakilina ani ka miiri ani ka tasi fara mɔgɔ minnu ka somɔgɔw tayana kan pour que k'u dɛmɛ ni ko gɛlɛmanba ye min ser'u ma min ye Ala ka latigɛ parce que an bɛ silamɛ fana ani hali ni religion mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko nin ye Ala ka latigɛ donc ka duwawu don kɛ donc pour que nin ko in ka se ka tɛmɛ o cogo la Rebecca an hakili b'a la ni Ala nana ni min ye mɔgɔ se t'a ye o tiɲɛ dɛ nka Mali ka insécurité ko in de bɛ nin bɛɛ daminɛ n'a ju la quoi ko mun de daminɛna k'an fɔ cogo dɔ t'a dɔn ni ka bɔ ka jɛ o de b'a bɛɛ daminɛ na bɛɛ b'a dɔn ko Mali sécurité ko kɛra cogo dɔ ye sisan Ala barika la a bɛ ka forme kuraw ta parce que la situation évolue ka bɔ 2012 ka na bi bɛɛ b'a dɔn an bɛ mɔgɔ la minnu kule la k'a fɔ ko an kana to ko force étrangère kana don an ka jamana kɔnɔ parce que ni force étrangère donna u bɛ na n'u ka agenda de u bɛ na n'u ka fɛnw ye jango an bɛɛ kun b'a dɔn ko programme bilalen kun b'u bolo a mɛnna u bɛ ka waati de kɔnɔ dɔrɔn u bɛ ka cogoya dɔ kɔnɔ dɔrɔn ka cogoya dɔ bila n'o mɔna cogo min na u ka se ka don u ka ko kɛ n'o ye OCRS ko ye an b'o dɔn depuis dans les années 60. Modibo Keyita bɔra ka fɔ an ye président Modibo Keyita ani fana mɔgɔ minnu bɛ Mali politique dɔn fɛn fɛn ye politicien ɲɛnama ye bɛɛ bɛ nin dɔn mais a ma bali dɔw y'u wele ka na k'a fɔ ko olu ka fangani in kama ninnu kana dɔn an fɛ kabini n'u donna fɛn min kun ye juguya min kun ye kelen ye o juguya kɛra bi ba kelen ye ni yɔrɔ kelen juguya kun bɛ yɔrɔ kelen na o juguya sera yɔrɔ ba kelen ma ni ko kun ye gɛlɛya kelen ye a kɛra gɛlɛya ba kelen de bi mais i t'u si ye mɔgɔ kelen ka bɔ dɔrɔn k'a fɔ Ala la an de filila hali n'u m'a fɔ ka fara mɔgɔw kan minnu ko k'u bɛ o ko in kɛlɛ bi tɛ politique fɔ dɔ ye dɛ nka nin ko ninnu de b'a to mɔgɔ k'a faamu mun de bɛ nin bɛɛ kɔrɔ
an yɛrɛ bɛ fɛ k'o de faamu mun de bɛ nin bɛɛ kɔnɔ justement an ka faamuyali ye kelen dɔrɔn de bɛɛ hakili b'a la ko fɔlɔ dugu de tun bɛ attaquer ni dugu attaquera mɔgɔ kelen mɔgɔ fila bɛ faga fo ka na se ka siya kɛlɛw ni fɛnw kɛ ka taa dugu kuturu jeni ka siyaw opposer diyagoya siya minnu balola ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kalama des millénaires ka duguw ta jusqu'au Osagota kɛra ɲana mɔgɔ 100 ni joli Sobandataw Bulkesi hali Nampala an ka militaires wa donc nin bɛɛ kɛra yan kan attaqueliw ka taa kan kuturu attaquer jihadistu fɛ jihadistu tɛ marifa dilan carburant t'u bolo dumuni man ka k'u bolo ji man ka k'u bolo mais nin bɛɛ b'u bolo f'u b'o fanga sɔrɔ heureusement maintenant ko bɛ ka yɛlɛma dɔɔni donc ko yɛlɛmanen sisan u bɛ mun kɛ ka taa car kuturu mɔgɔ 50 bɛ car min kɔnɔ ko attaquer mɔgɔ 2 kɔni sera ka boli olu yɛrɛ ma d'a la nimisi ka kuma sisan yɛrɛ bilen ka taa mɔgɔw ni karaba minɛ k'u jeni donc ka adamaden jeni a bɛ balo la kabini a bɛ kule fo ka taa sa wallahi adamaden normal tɛ se ka kɛ mɔgɔ min bɛ se ka kɛ o ye jɔn ye dɔrɔgu t'a la mɔgɔ min bilala ci la hinɛ tɛ min na kami tɛ min na dusu tɛ min bolo o dɔrɔn de bɛ se ka nin baara sugu kɛ donc c'est des trafiquants de drogue donc drogue ko affaire de bɛ yen nin yɔrɔ ninnu na mɔgɔ minnu b'a ta yɛrɛ fana parce que comment on appelle ça là adamaden ka juguya si tɛ se k'a to i ka ɲɛsin nin fɛn sugu ma muso kɔnɔmaw denmisɛnninw cɛkɔrɔbaw minnu bɛ b'u ka so sɔgɔmada fɛ k'a fɔ ko an bɛ taa ka na bɛɛ b'a dɔn fana ne ni dɔ tun bɛ plateau dɔ kan kunun a bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ a ko généralement tellement yɔrɔ ninnu insécurité ka bon mɔgɔ bɛ taa sugu jɔ sɔgɔmada fɛ ka taa yanni seli fana bɛ seli dɔrɔn u bɛ segin ka na u ka sugu dabila o la pour que mɔgɔ ka tuma dɔ la hali tɛ taa ni wari ɲini yɛrɛ ou bien ka taa fɛn fɛrɛ u bɛ taa échanger bon mɔgɔ ka ɲɛsin ninnu ma k'u faga nin cogo la ça veut dire quoi ça veut dire que stratégie kura dɔ de kɛra sisan ka kɛlɛ modèle dɔw wuli parce que u bɛ ka battu yɔrɔ dɔ la c'est à dire ko bɛ ka dan kari la dan bɛ ka kari u ka yɔrɔ u ka kɛcogo fɔlɔ ninnu na dɔɔni dɔɔni nka an b'a dɔn o yɔrɔ ninnu ka bɔ kabini Burkina la route du poisson la ka na fɔ sur le Mali kɔnɔna na yen ka na yɛlɛ ka na fɔ Bandiagara bɛɛ b'a dɔn bi Barkane bɔra yɔrɔ tɔ la ka taa o yɔrɔ fanfɛla la n tɛ fɛ k'a lié Barkane ko la nka an b'a dɔn ko Barkane bɛ yɔrɔ yɔrɔ yen de insécurité ka bon donc jateminɛ ka kɛ ko la jateminɛ ka kɛ ko la o ye fɔlɔ ye jateminɛ fana ka kɛ ko jumɛn na tuguni c'est que bɛɛ b'a dɔn kɛlɛw bɛ yɔrɔ minnu na u tɛ mɔgɔw kisi yen dɛ mais généralement u bɛ taa sigi yɔrɔ minnu na ka taa k'u b'a fɔ lakana bɛ kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ minnu de ko bɛ tiɲɛ tuguni ka taa fɛ nka ni y'an ka politique mɔgɔw dɔ kumakan mɛn u bɛ ka nin ko in yan nka au lieu k'u ka tâche bila ɲɛnama yɛrɛ kɛ f'u dusukun na f'u bɛɛ ka dɔn nin ye tâche bila ye u bɛ fɛ ka nin de exploiter ka population la révolter nin ko in kama ka kɛ comme si mɔgɔ minnu bɛ an ɲɛmaya la bi n'o y'an ka autorité olu de ka baara kɛlen de nin ye ou bien olu ka baara kɛbaliya de nin ye olu ka fagoniya de nin ye ou bien olu ka dɛsɛ de nin ye c'est vrai que les autorités doivent protéger tous les Maliens mais bɛɛ b'a dɔn mun bɛ yen bɛɛ b'a dɔn kow tun bɛ kɛ cogo min na donc plus n'i bɛ mɔgɔ koron ka koron ale fana bɛ fɛn dɔ inventer ka taa fɛ n'an bɛ taa an bɛ se ala sɔnna donc ka yira mɔgɔw la dɔrɔn Bandiagarakaw Songokaw mɔgɔ ka somɔgɔ tun b'a la parce que mɔgɔw bɛɛ de fɛn fɛn tun bɛ fɛn kɔnɔ u y'a bɛɛ de faga pratiquement fo n'u dɛsɛra mun na ni ala min ni juma u bɛɛ ka dɔn dɔrɔn maliyɛn bɛɛ dusuma kasalen don nin ko in na nka u kana sɔn mɔgɔ si ka don senkɔrɔ nin kama exploiter leur douleur k'a fɔ k'u bɛ na olu n'u ka jamana bila ɲɔgɔn na alors que an y'a mɛn yɛrɛ ko kɛlen kɔfɛ ratissage daminɛna awɔ u ko désobéissance Bandiagarakaw ye désobéissance yɛrɛ daminɛ ouais désobéissance civile u y'o de fɔ c'est vrai que désobéissance civile sauf que désobéissance civile de bɛ kɛ avec un état normal on n'est pas dans un état normal on n'est pas dans une république désobéissance civile bɛ kɛ de république tɛ bi o an bɛ transition dɔ de kɔnɔ mais c'est vrai ni mɔgɔw dusu kasira et puis u ko k'u ye autorité avertie bon Mali ye 1 241 238 km². Jamana si tɛ yen min bɛ se k'a ka jamana lakana à 100%. nka ni mɔgɔ caman sara nin cogo la ani nin sa cogo la
tout le monde a le droit de se fâcher. Tout le monde a le droit de faire son deuil. Tout le monde a le droit ka dimi ka yira ko nin ko inte ben ate ben fana do. Nga ko mi manga do akono dron ou kana son politique ko ka do asen ko. Parce que ni politique ko c'est dona ko o e juma ye c'est comme si ou be ka mogo munu kanga mogo munu accuser mogo munu sera ma kele mi be ka ko mogo munu ka taka boy ou be ka taka boy fana sira do be ka yira bi munu bu ge o ka to andi nyogonje ni bembe dugu nunu fen fen na ibaye mogo were munu sigile mbe ulu ka bende nous de sigira ka fait signer des actes de paix entre eux ou leur de sigira ka fait de façon locale et au de réussira donc vraiment bibina en tout cas ne kon be mu fodoro nin ko aka bon exploitation politique mako mais bena ye nous kuma fait fait ça o bena o de yanga bebe no kuma refo ka ke comme si c'est vrai que bonedo mais bonne mi da madame ne bide don fura de be kanjina la don kata maintenant ni yoro min ta bura ko so be yoro min ta chauffeur ko so be jago ya do armée be fen do ke pour que ka o tigu du susuma je crois que armée yo dame nga nin koy anga tani hakili anga tani hakili sigi parce que o fait ka blasira mun ka o sira ko be ajera be mabi ko flaw ni do no côté ajera be mabi ko bamana ni flaw côté ajera be mabi ko do no ni x ou y côté parce que ambe people kele ambe ajera flaw ma ajera fana do no maintenant munu men ni koro de jugu munu be no anga de jugu kelen min bala u ka don dron ko aussi te to kelen to lenta mo ko se ki ka jamana la jabata ki ka to c'est pas possible. Par contre moi j'ai vu il be donso doye wallahi be 2 mètres bo ou te kanyi tugo minu ka bon tugo mina c'est direct des américains noirs et rebado ni tanga mali donso ibe flaw kan do ye video do la ko do be ka ke wallahi ni taka foka jamo la de anga fla kan folente mo fla ba do kan flaw te hali kan wara ibo mela iba ka ko abiki kon donc on peut faire fin de la diago fo guerre civile ka ke mal mu desero la ça fait 8 ans peut-être que ni na nyogona fin de fait ka mo dusuma kasa tugo do la pour que mo révolter ou ka révolter ou ñu ñogon ci folo ka sia la sia do heureusement que ni ko hakili kuma kera la mo shima sia ko kuma fo amo fo fanchi ça c'est déjà un avantage. Le deuxième avantage halni avantage te ça là deuxième avantage c'est que au moins ni ko inkera do anga armée willa ka fo kube faire do ke no rati sa uniforme mais ni mo do be barake tugo mina c'est tellement au bout de mes quoi tellement de mes bagaboula tellement au kateli ni fait nous ba ke en un laps de temps et puis généralement no kera ni tugo la fana ibaye mo ko hakeli jigi do Paris France mu ko kube na kisia ko Bataclan mo ko de France no kan kata mo juli faga ni tugo et au Bénin États-Unis mo kele be malfata ka yala kata école ko rube kata yoro do la kata malfa ci belata ni ko mbeke de façon inopinée tubabu kan anta do bamana kan futugo fait même ko balalion ken tugo la ko ballion do ta donc c'est pas facile ka contrecarrer nga nam bena ni population sonaka barake ni autorité je crois que fou be sir ni bela don bon ni be mo faga be kirikara ko bon système de be ka faga bi système min be ankan o de be ka faga bi donc ni ko ye ou be munke mais ande kanga hakili sidi dimi dona munu na kateme munu ka c'est bien déjà que les deux nationaux anga gerawula anga fara ñogon kan ka foko vraiment ni se ka continuer d'accord ambe beta shibla ko mais ala e mo do ko pour que ni ko yera ba ha fara pour que cadre ni do ko kuma kana ko association mun bi capital pour la taku je crois ani dina doron donc ko ka association des ressortissants des villages fait ko ka ko be dala beka ke jama kulu bakili jamana ko wala sa beni kili am sera sala to do wala sa fara ni ka dabla parce que ko ni ya ye fara li fene be association do be sigi no ko mo da ko donc est-ce que bi ni o association ni ci la solution te ke ko na boy baro ni ko tellement c'est pourri dedans là tellement à faire à tout là ko ke tuo quoi faut ka damate. Moi je me rappelle pas c'est à Kera Kasora ante ama berebo folo mais autant de Modibo Keita s'il y a différence nous c'était pratiquement interdit d'ailleurs à la récépissé sur tout ce qui est sur là-bas et puis même dans notre constitution avec fois niveau politique quelle est état qui religion base l'état qui état boyoro no géographie base l'état qui ethnie base là c'est pour que gagner fin nous mais ni mara jugu soro la mara mo mun be mara jugu ke munu ma famali soro munu ma fin soro nous devait ta
fo bi i b'a ye hali numu jɛkulu b'u bolo k'a fɔ ko numu olu parce que olu de ne ka mɔgɔ ye minnu an bɛɛ bɛ minnu an bɛɛ ka fisa ni minnu ye mais hali numu i b'u ye parce que tout ça c'est fait pour que mɔgɔ identifier bon ni mɔgɔ identifiera ça amène toujours des problèmes après c'est pourquoi effectivement je suis d'accord non sera ka kɛ fɛn maaw sa ka tɛmɛ o kan c'est-à-dire tout ce qui est sur les bases ethniques sur les bases religieuses a ka dabila Mali la pourquoi mais hali bi chance b'an bolo surtout sur le plan religieux an b'a dɔn an ka religieux bɛɛ bɛnnen don kuma bɛɛ ɲɛma ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon hali ni furugu ni fɛnw ni ɲɛngoya ni fitiniw ni fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ au moins u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ je crois que même le 31 août ils ont montré l'exemple ka fɔ solution nationale ka kɛ hali bi u kelen kelen bɛ ka kuma ka fara ɲɔgɔn kan k'o kuma fɔ i ye mun fɔ fana moi je suis entièrement d'accord communautarisme man ɲi parce que a bɛ na ni kɔlɔlɔ de kɔfɛ a bɛ na ni farali ye mais Mali yɛrɛ ye chance min sɔrɔ c'est que le Mali est déjà une grande nation an cogo la ɲɔgɔn na i tɛ dɔ dusi kɔnɔ hali ne bɛ ka numu mun de ta n'i donna i b'a sɔrɔ jɔyɔrɔmɛkɛ dɔ joli bɛ yen ou bien n'i donna jɔyɔrɔmɛkɛ dɔ la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bamanakɛ dɔ ka joli bɛ yen n'i donna suraka dɔ fɛ i b'a sɔrɔ ko kɔrɔbɔrɔ dɔ ka joli bɛ yen donc a fɛn ninnu an donna ɲɔgɔn na kojugu et c'est ce brassage là minnu an mɔkɛw ni an ka Modibo Keyita ni fɛn ninnu ye mun kɛ a bɛ avancer aussi o kɛra sababu ye fo mɔgɔ bɛɛ donna ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ ko bamanan mana kɛ kafa cogo o cogo ni fulamuso t'a ka so k'a ka bamananya ma dafa donc n'a bɛ fɔ ça veut dire que an yɛrɛ jɛnna n'a ye fɛn dɔ ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc vraiment Mali yɛrɛ sigi cogo la ça nous favorise d'éviter ces choses là mais nin bɛɛ bɛ dépend jumɛn na politique min bɛ Mali gouverner et malheureusement peut-être que c'est maintenant qu'on a la chance que mɔgɔ minnu nana n'u ka kun tilenna dɔɔnin don ko olu ni jamanadenw bɛ kuma kelen fɔ et je crois que preuve caman bɛ k'u ni jamanadenw bɛ kuma kelen fɔ. donc sisan an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko ni appel ka lancer autorités ma c'est-à-dire u ka fɛɛrɛ kɛ communautarisme bɛ yen siya minnu bɔlen ni ɲɔgɔn na u ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka dabila cogoya min na jamana bɛ se ka suma. an bɛ taa fɛn kun kan mɔgɔ dɔw fana ko kɛlɛ in na ko règlement de compte ko c'est-à-dire que fɛnw sigidaladenw yɛrɛ dama de bɛ bila ɲɔgɔn na donc olu yɛrɛ de bɛ wuli ka règlement de compte kɛ donc n'an ka population ne sait pas à qui attaquer en plutôt armée ni armée taara armée bɛ taa population de sɔrɔ an ye armée t'a dɔn a bɛ min kɛlɛ mun b'i bolo ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye walasa u bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na ni kɛlɛ in na. ce qui est sur règlement de compte i b'a dɔn ni kɛlɛ wulila bɛɛ b'i ka affaire ni régler a kɔnɔ c'est vrai que i b'a sɔrɔ kɛlɛ murumuru bɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ profiter ni insécurité la u ka règlement de compte o kɔni tɛ ban ko la o c'est tout ça o bɛ kɛ parce que kɛlɛ de kɛra effectivement i ye mun fɔ fana bi bi na armée foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ karisa i tɛ jihadiste ye karisa i ye donso ye karisa i tɛ donso ye parce que siya bɛɛ bɛ donsoya la o ko filaw b'a la d'ailleurs je crois que donso yɛrɛ tɛ siya ye voilà donsoya tɛ siya ye donsoya ye baara de donc maintenant k'a fɔ fana dɔgɔnɔw bɛɛ fana bɛɛ tɛ donso ye o voilà filaw fana bɛɛ tɛ jihadiste ye kɔrɔbɔrɔ bɛɛ ta ye o bamananw bɛɛ ta ye o a bɛɛ kelen kelen fana b'a la généralement puis jihadisiya yɛrɛ n'i y'a jateminɛ kojuguba tɛ koyi min kɛra kojugu o ye terrorisme ya de c'est les terroristes là jihadiste kɔrɔ ye dɔrɔn mɔgɔ min bɛ kɛlɛ k'a ka diinɛ kama parce que Mali la an ma jihadisme ni terrorisme fama en fait voilà donc n'i ye an ka mɔgɔ ninnu ɲininka hakɛ to bɛɛ b'a dɔn ko jihadisme ye baara min ye c'est à dire ka jihadi kɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ka diinɛ ka sinsin tiɲɛ kan o dɔrɔn don et puis hali donsoya yɛrɛ mais donso yɛrɛ b'a fɔ ko u ka fɛn fɔlɔ ye ka i sigiɲɔgɔn lakana donc ni donsoya kɛra ka adamaden kɔni faga i b'a dɔn o tɛ donsoya ye bilen o ye wari ɲini fɛn don donc maintenant armée ko in effectivement l'armée a de sérieux problèmes parce que u t'a dɔn u tɛ mɔgɔ si bɔ ɲɔgɔn na bilen généralement les accoutrements moi j'ai l'habitude de faire une vidéo il y a de cela 4 ou 5 ans n ko n'i ko ko i ye bese sɔrɔ fila bolo i ye hali sisan u bɛ siran de sinon lasasi tun bɛ filaw bɛɛ bolo minnu bɛ taa ni misiw ye bere sugu dɔ b'u bolo bere janja dɔ don n'i ye nin ye fila bolo i ko ko nin ye jihadiste ye ko nin ye terroriste ye ko nin ye kojugukɛla ye walahi i y'a tɔɲɔ parce que bese ye fila tala ye mun na ni fulaw taara ani muru ni fula taara kungo kɔnɔ surtout minnu bɛ bagan misɛnnin fɛngɛ ta u bɛ yɛlɛ jiriw de kan ka bese kɛ ka jiriw tigɛ tigɛ de ka bolo nugulen ninnu hali jiri tigɛ cogo faw bɛ denw kala kɔrɔkɛw bɛ dɔgɔninw kala pour que jiri in san wɛrɛ a ka se ka baara kɛ san wɛrɛ
n'a tɔɔrɔ ma yɛrɛ i b'a sɔrɔ hali an ka flore n'an ka fɛn ninnu an ka végétation tɛ tiɲɛ yɛrɛ mais sisan ko caman donna la dɔgɔ ɲiniw ni fɛn ɲiniw hali dɔgɔtalaw fana ni dɔgɔ ma ja u t'a tigɛ u t'a ta o fɔlɔ o bɛ k'o de kun bɛ yen donc BC bɛ kɛ mɔgɔ bolo kama muru bɛ kɛ fila bolo parce que i b'a ye n'a taara misiw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn encorner n t'a dɔn u bɛ gere kɛ ka ɲɔgɔn fɛn kɛ sogo comme an ye silamɛ an tɛ sogo su donc u bɛ girin k'a faga fila misi gɛnna bɛɛ ye boucher de u bɛ se sogo mara fɛngɛ sogo boso cogo la ka tɛmɛ hali boucher kan parce que u lamɔna o de kɔnɔ donc ni lasasi kun b'u bolo parce que kuma dɔ la kungo kɔnɔna ninnu na olu ni les lions les léopards comment on appelle ça là waraninkala ninnu fɛn ninnu u bɛ bɛn donc ils sont obligés de se protéger mais bi n'a yɛrɛ mɔgɔ min bolo a i sara dɔn moi mon petit frère de lait même père même mère don min na u ye Burkina dugu min attaqué fo mɔgɔ 160 fagara bɛɛ hirila ka taa frontière fan fɛ olu ni Côte d'Ivoire ale bɛ Côte d'Ivoire de il a des troupeaux de bœufs donc kuma min na sécheresse kɛra dans les années 73 ka na 80 ninnu an ka mɔgɔ caman taara yen fan fɛ ale b'o la mais u taara minɛ k'a kɛ ko djihadiste don ko terroriste don simplement parce que kuma min na ni fɛnw kɛra ale yɛrɛ mɔgɔ la minnu bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la ja Côte d'Ivoire ye u ka armée avancé donc u donna armée zone dɔ la u bɛ deli ka don mun na olu t'a dɔn u ka moto kan u ko ma k'u t'a dɔn yan tɛ tɛmɛ sira u k'u t'a dɔn u y'u minɛ muru kun b'a kɛrɛ la voilà mais u y'u bila yɔrɔ parce que mɔgɔ sɔrɔla minnu ko ye ninnu bɛ yan de u y'u bila u taara u ka ci la u segintɔ la u nana u ye sogo di mɔgɔ militaire ninnu ma parce que u taara mariage dɔ la ka tila ka 4000 bɔ poche la ka d'u ma ka taa n'u yɛrɛ parce que olu bɛ baara kɛ ten u taalen u ka dugu fitini ko Tigida o su kelen o poste nana attaqué donc militaire fana c'est que normal hali ne de ye militaire ye n hakili bɛ jigin o la ko i b'a sɔrɔ ninnu nana indicateur ya de la u taara u nɔfɛ ka t'u sɔrɔ u ka du kɔnɔ o dugusajɛ k'u bɛɛ ramasser ka na mɔgɔ kelen de kun absalen don ko n'o tigi nana ka t'u sɔrɔ ka na o mɔgɔ nana o y'a fɔ o taara u sɔrɔ ka na u taara n'u ye an ye kalo 6 kɛ Pankapu la mais ta ka segin na pour k'u bila mais u y'u ka enquête bɛɛ kɛ ka fɛn bɛɛ c'est-à-dire ils ont fait toutes sortes d'enquêtes mais min diyara ne ye Côte d'Ivoire ka fɛnw na olu ma mɔgɔ bɔgɔ olu ma mɔgɔ k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛ bɔ u da diyagoya k'u ka galon kɛ tiɲɛ ye diyagoya vraiment ils ont fait toutes les enquêtes u libéré la ala tɛ une semaine bɔ ne kun taara fo Korogo kama yɛrɛ mais u libéré la ala tɛ une semaine c'est pour te dire simplement que mɔgɔ si tɛ Mali an ka sigi cogo la ko n'i ko k'i bɛ mɔgɔ ta parce que nin fini de b'a la ne yɛrɛ ko n dɔgɔnin ma a kana fila fini ninnu don bilen yɛrɛ a ka to ka bazɛnw don ou bien a ka pantalon ni chemise yɛrɛ don hali ni an ma dege o la kosɛbɛ donc c'est pour simplement dire que bi bi na ce qu'on appelle le délit de faciès a bɛ kɛ dugubaw kɔnɔ dɛ kuma dɔ la ni farafinw taara tubabuw fɛ ou bien n'u taara Amérique fɛ i b'u ye dɔrɔn parce que n'i ye farafin u bɛ sin k'a tigi minɛ ta ka datugu bɛ k'a minɛ k'a lajɛ parce que simplement sur le faciès u ye voilà c'est exactement la même chose n'i ye fulaw bɛɛ kɛ djihadiste ye i ye fulaw ta mɔgɔ si ma sɛgɛn ka tɛmɛ fulaw ka yɛrɛ nin ko na parce que u b'u wajibiya ka don ninnu cɛ mɔgɔ minnu b'a ɲɛma la olu bɛ ɲɔgɔn dɔn u tɛ tugu ko fo ka taa diɲɛ wuli donc n'i ko k'i b'o fana faga o kama y'a dɔn y'a tɔɲɔ donc c'est pourquoi l'armée a des problèmes pour séparer mais je sais que u tɛ dɛsɛ ils ont des grands stratèges ils ont des grands généraux u tɛna dɛsɛ hali n'u bɛ na donsow bɛɛ wele ka fulaw bɛɛ wele a ye marifa bila minnu bɛ se ka baara kɛ k'u ta armée la minnu bɛ se ka baara kɛ fana ka bon donc a tɛ dɛsɛ quoi donc je crois que l'armée est en train de faire ce qu'elle peut. D'accord, donc ala aw yɛrɛ ka jɛkulu CFM o ye ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔ kosɛbɛ aw bɛ fɛ ka wuli ka jɔ communication na sugu jumɛn de kɛ nin ko in parce que ne yɛrɛ hakilina la fo nin ko in ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw m'a faamu jamana kɔnɔden fɛ de l'armée est incapable donc an dun ka ɲininiw la an y'a ye k'a fɔ ni armée taara armée ne sait pas qui faire face réellement donc aw bɛ fɛ ka communication jumɛn de kɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw lafaamuya nin ko in na. La première chose c'est que bon bi bi na se bataille ten kosɛbɛ mais mɔgɔ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka la première communication à faire c'est que k'a yira mɔgɔ la k'an bɛ se ka kɛlɛ dɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ pour que mɔgɔ minnu ye nin s'an ma diɲɛ bɔ ka bɔ o kalama surtout ka population yɛrɛ ka bɔ a kalama u bɛ mun na yan n'o de y'an ka sortie ninnu ye le 21 an kɛra mɔgɔ la minnu y'a organisé sisan fana an kɛra mɔgɔ ye minnu vraiment ye baara kɛ pour que fara ɲɔgɔn kan kɛ fo an taara ɲɔgɔn ye b'u ye ka yeta Mali kuma bɔli la ni vision bouée pour le Mali parce que cɛkɔrɔba in bɔra k'a fɔ transition ka dɛmɛ o kɛra plateforme belebele et le 10 an bɛna bɔ tuguni o ye fɔlɔ ye filanan ye o ye ne ni aw an bɛ ka baara min kɛ tan an mɔgɔ caman bɛ taa sur les médias o to ka kuma fɔ sabanan ye mun ye ka déplacer yɛrɛ o b'an kɔnɔ ka programmer on ira partout dans le Mali a tɛmɛ kosɛbɛ ka taa sigiɲɔgɔnya kɛ parce que mɔgɔ caman bɛ yen fana minnu bɛ sigiɲɔgɔnya kɛ mais u b'a kɛ ni bɛɛ b'a kɛ n'i ka sira ye an fana b'a kɛ pardon ani fara ɲɔgɔn kan mais il faut reconnaître qu'aujourd'hui honnêtement ko caman bɛ ka faamu
et Dieu merci grâce aux réseaux sociaux ko caman de bɛ ka faamu ko in na parce que mɔgɔ minnu ko hakili la mun kun bɛ o bɛɛ y'a dɔn et je crois que mɔgɔw fana bɛ ka faamu armée fana le problème de l'armée c'est que a tɛ se ka dɔn jɔn de nin ye jɔn de jugu ye mais ni population ye baara kɛ population farala ɲɔgɔn kan donc nin bɛɛ ka nɔgɔ. D'accord an ye faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ ala an bɛ taa an ka sujet filanan na n'o ye Bakari Togola akitima ko ye. Allez. Allez, an taa an ka sujet filanan na n'o ye Bakari Togola a ka akitima ko ye maliyɛnw ma faamuyali sɔrɔ ko in na yalima kunnafoni jɔnjɔnlen bɛ ala ye bolo ka di maliyɛnw ma nin ko in na. Bon kunnafoni min bɛ yen dɔrɔn honnêtement tuma min na Bakari Togola bilala an dun b'a dɔn dɔw y'a fɔ ko a kun bɛ structure min kɔnɔ n'o ye APK o waati 9 milliards ko kuma fɔra dɔw yɛrɛ ko 13 milliards c'est que sur fɛn caman b'a la engrais feerela tɛ ko fana u ye nin marché di u ye nin kɛ vraiment tellement milliards dumuni nɔgɔyara maliyɛn bolo fo milliard fɔli da la a tɛ mɔgɔ si dimi sinon fɔlɔ mɔgɔ n'i y'a mɛn yarɔ ka kuma na ko patron yɛrɛ bɛ a bɛ million a b'aw dafa million na tan donc o b'a fɔ million n t'a dɔn n'o ye Gimba ye donc Gimba de y'a fɔ quoi k'a ka patron don u bɛ ka million ko kuma fɔ k'ale yɛrɛ bɛ siran o k'u bɛ ka million ko kuma fɔ bi bi in na mɔgɔ bɛ ka milliard ko kuma de fɔ bon honnêtement Bakari Togola bilali a balila maliyɛn caman na et je crois que mɔgɔ bɛ ka c'est devenu ce qu'on appelle le secret de polichinelle quoi. C'est-à-dire mɔgɔ b'a fɔ ten mais bɛɛ b'a fɔ duguma mais mɔgɔ si tɛ k'a yanga mɔgɔ caman kɔni tɛ k'a yanga mais a kɛlen don dusuma kami modèle dɔ ye parce que i b'a dɔn ni fɛn min ni tiɲɛ bɔlen don ala de b'a galonma yɔrɔ dɔn dɛ mais n'a ni tiɲɛ de bɔlen don n'o tiɲɛ ma ye jamanadenw fɛ mɔgɔ bɛ wuli ka kuma donc ni acte in honnêtement n k'a fɔ ne b'a fɔ ni diinɛ ni ŋaniya ye a ye justice tɔgɔ tiɲɛ a ye justice tɔgɔ tiɲɛ mun na parce que k'a fɔ dɔrɔn Bakari Togola ka taa jɔ k'a fɔ ko ne ye kunfin ye m'a signé mɔgɔ wɛrɛ de y'a signé ka tila k'a bila o kama de don wa fɛn wɛrɛ kama de don wa c'est que sûr c'est que nin kɔni tɛ mɔgɔ bila kun bɔ nin ko in na parce que wari ma ye fɔlɔ ou bien wari sarala joli de sarala hali ni wari sarala fana acte min posera o bɛ yen parce que a ye tɔgɔ tiɲɛ de se baarakɛla ma a ye tɔgɔ tiɲɛ se structure ma a ye tɔgɔ tiɲɛ jamana ma a ye tɔgɔ tiɲɛ jamana baarakɛcogo donc maintenant justice min tɔgɔ tiɲɛna min bɛ nisɔndiya o fɛngɛ papier dɔ bɔra sɔgɔmada in na nin yɔrɔ la n bɛ ministre de la justice fo Kasoge parce que j'ai vu dans ce document là n ka téléphone kun ma diya yɛrɛ la n kun b'a yira mɔgɔ la en direct il a pris un document pour dire que olu ka information mun yɛlɛla ka se olu ma ko k'u y'a mɛn connivence c'est-à-dire connivence kɔrɔ ye mun ye bɛnbɛnbɛn dɔ ou bien bɛnkan dɔ ou bien baara dɔ kɛra mɔgɔ minnu kan ka nin kiiri tigɛ ani kiiri tigɛra cogo min na ani cɛ bilala cogo min na je crois que document yɛrɛ dɔ di ka instruction kɛ ko enquête ka kɛ sur le plan administratif que les gens comprennent c'est-à-dire travail administratif administration judiciaire fana bɛ yen juge i dan ye fan minɛ procureur i dan ye min ye procureur de fanga ka bɔ parce que ale de bɛ kuma jamanadenw tɔgɔ la dans toutes les juridictions n'i taara cour suprême la o i taara cour d'appel la o i taara an ka juridiction d'instance de première instance ninnu bɛɛ la c'est pour cela que mɔgɔ ni problème b'i da la i dalen b'a la ko kɛra la a ma diya a ma bɛn ma ou bien ko dɔ kɛra i y'a ye a man ka kɛ i ka kuma kɛla o ye procureur de le procureur a obligation de recevoir tout homme, tout habitant ou tout citoyen qui jouit de ses droits k'a ka kuma lamɛn a bɛ na mun fɔ parce que ale de bɛ mɔgɔ datugu ale de bɛ mɔgɔw fɛngɛ an bɛɛ tɔgɔ la donc maintenant le ministère de la justice aussi ale fana bɛ se ka procureur général bila ka baara dɔ kɛ baara taabolo la n'a ɲɛna wa n'a ma ɲɛ je crois que comme olu fana ye nin dɛmɛ peut-être que normalement kabini jugement kɛra ma bɔ o kalama si le parquet a fait appel ni jugement kɛra n'a ma ɲɛ sa procureur min bɛ yen ale yɛrɛ b'a fɔ k'a ma jɛ ni juge ye kiiri min tigɛ a ma jɛ n'a ye a b'a fɔ a ka taa sanfɛ o fana droit bɛ yen mais le juge est indépendant sur siège juge min bɛ jugement kɛ juge min bɛ jugement c'est le code pénal ne fana bɛ dalɔzu kalan tubabukan dɔrɔn don mais a bɛ se ka kɛ fɛn caman bɛ yen nɔ juge yɛrɛ bɛ min juge kɔni de b'u ka baara dɔn mais an fana bɛ ninnu kalan pour que an kana fili u ka fɛnw na donc maintenant k'a fɔ simplement que
sur le plan administratif ni juge e bara min ke no manye ni procureur e appel ko be nam appel kan ko beaucoup mon todo mais ce que sur ni papier juge ministre de la justice e min bota donc maintenant bara de benal ke kala est-ce que administrativement faut tout do kera munu mangake est-ce que administrativement fin do be mum be se ka explication dit ka foko honnêtement ni bara en kay akitera c'est-à-dire ya bla ka sora manga bla donc modo do o koni kada ko ne amunu jamana dew ka foko vraiment ni ko a sikana bana ko sobe donc voici le document ta doni ka mo bi se ga ya document de flène donc juge de ya ni se ga rapport donc am se ga foko ni bora so ma dayna bora so ma dayna bora so ma dayna par rapport sur les jamana ko do ma fo fa me donc boga ni fait bora après là ka de me date là le 7 à fleur voilà le 7 décembre donc ni document yi document yi me fo iba haketo ba kala yi voilà dama donc ka fam document yi ko demande d'ouverture d'une enquête. Bon, d'ailleurs, depuis juin, Bamako le 7 décembre 2021, Bamako bi, le 8 décembre, le ministre de la Justice et des Droits de l'Homme, garde sur le ministre de la Justice, au procureur, procureur général de monsieur le procureur général de la Cour d'appel. Il y a du procureur général de Maroka, parce que Alekanga, procureur de la justice ou de donc, à cause demande d'ouverture d'une enquête, enquête parce que la Cour d'assises, en session spéciale sur les affaires économiques et financières, a tenu le lundi 29 novembre 2021 un arrêt d'acquittement dans le dossier entre parenthèses ministère public contre Bakary Togola et autres accusés d'atteinte aux biens publics et complicité de faux et usage de faux. Ko Bakary Togola ni ministère public noye anga ngomunu me kuma jamana don Togola ka foko ka affaire kono ou ye Bakary Togola ani to ou ye acquittement kala ka fo blali ko yubla donc ko document kan au procédure kan des informations concernant le comportement de certains membres de la cour ko information do c'est-à-dire kuna fonu do seruma mo dama dola bete mo dama dola cour membre cour mi uluka justice ke au membre dola ko des informations de certains faits sur le comportement de certains membres de la cour et les connivences qui auraient entouré la gestion de cette procédure. Il résulte un faisceau d'indices graves incitant à faire ouvrir une enquête afin de faire toute la lumière sur cette affaire, notamment les manquements susceptibles de recevoir une qualification pénale. Dans ces conditions, dans ces conditions, je vous instruis de faire procéder aux investigations nécessaires et à me tenir informé des résultats des dites investigations. J'attache du prix à l'exécution correcte de la présente instruction. Donc maintenant, quand on voit les pièces jointes, les effets troublants signalés. À quoi bon? C'est-à-dire que a fora ko jugement min kera ni afo ministère public ni Bakary Togola kono e mo dama do kumbe cour kono a yirala ko kuluka ko do kera bembe do kera mo do ni nyogonche procédure c'est-à-dire ko kanga ta tableau minka fo kana blali ko imboala donc o bembe nunu a kaddu il faut que mo enquête do kake o kera chogomina ani fana na ya soro c'est-à-dire nyangili mimbe no e pénal c'est-à-dire pénal ni civil ibano civil ye muye ibiseka jare hal jugement civil la mo généralement hala tikuti seka utemina yere mais le jugement do bena jugement be ka ba fo ijo bala ijo tala mais pénal ye muye mimbi seka mo datu kasola c'est-à-dire ko o bara sugu do de kera donc maintenant mo min kera ake bagay donc ou ka don enquête ka o de yira donc et il dit que oye aller ba wajibiya bon abe wajibiya temila du crédit c'est-à-dire tellement ko a keli nafa koso ko mo munun kanga baraka ka don ko ale hakili la asigile ndo ka kono quoi c'est-à-dire avec importance ba de do ko no e crédit ntada fo tugo be manakana en tout cas il accorde du crédit à ce travail donc ko ko ikani baranke voilà mo ko mo do ala ka ke parce que ale hakili be nin ko na ka ke pour que jamana de ombe ka kuna fo nin ko na ne ko ne mun famu yalo deni donc ni papier sugu bolé o be fin fla de ira ça veut dire que hal ni jugé
hakili bala maître Mohamed Ali Bathily ni mɔgɔ bɛ kuma sugu bɛ fɔ a kan au moins a ye nin ɲuman kelen kɛ a ko ye juge dɔ datugu waati dɔ la o fɛn dɔ la o mɔgɔ kun t'a miiri ko juge bɛ se ka datugu mais n'i ma baara kɛ ka ɲɛ hali ni ye juge ye administrativement n'i ye faute kɛ e fana bɛ ɲangi o donc o fɛn ninnu de don quoi donc a bɛ comme si mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ ni juge de don ni magistrat don ni mɔgɔ wɛrɛ de impliqué ra ni mɔgɔ dɔ ye fɛn dɔ kɛ a la o ka dɔn pour que jamanadenw ka kunnafoni pourquoi Bakary Togola bilala est ce que a tun kan ka bila nin fɛn kan bon nin de bɛ wele ko nin n'a sugu acte o de b'a yira jamanadenw na ko bɛ ka yɛlɛma ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ baara min tilennen tɛ i ka sigi n'a ye ko jamana de bɛ yen sisan quoi l'autorité de l'état revient et ça donne du crédit o de bɛ jamanadenw fana nafa o de bɛ jamanadenw o de ka d'u ye donc vraiment ça donne une autre preuve ko mɔgɔ minnu b'a ka mara bi u kan ka dɛmɛ u ka baara kɛtaw la voilà. Famille Sola ala ye teliyara assise mɔgɔ b'a la k'u bɛ taa dɔw b'a la k'u tɛ taa e yɛrɛ fɛ assise nafa jumɛn de bɛ jamana kan assise kɔni bɛɛ bɛ taa hali mɔgɔ minnu b'a la k'u tɛ taa sisan je pense que mɔgɔ caman bɛɛ y'a faamu u bɛ taa nafa min bɛ assise la bɛɛ b'o dɔn koyi surtout que ni assise dilanla cogo min na a dilanla ni hakili ye a dilanla ni hakilisigi ye ani fana a confiera mɔgɔ la minnu ye mɔgɔba ye jamana kɔnɔ minnu bɛ kodɔn le panel de 19 là plus encore la commission d'organisation de 30 personnes a bɛɛ ye mɔgɔbaw ye et puis sugandira sans tenir compte i bɛ nin parti la ou bien i bɛ nin groupe la ou bien ni karisa ka di ou bien i bɔ nin yɔrɔ la ou bien i ni baara kɛ non hali mɔgɔ minnu kun t'a la k'u bɛ se ka wele Mali ko la mais u wulila u jogo ani mɔgɔ bɛ mun dɔw kan donc nin baara in c'est très minutieusement fait waati dɔ kun kɛra bon kuma kɛra ni politique mɔgɔ dama dɔ ye minnu ko coup d'état k'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ comme si k'a fɛ comme Malien diviselen don bon comme le président de la transition il est le garant de l'unité nationale. Donc a y'a ye premier ministre ye politique mɔgɔ wele siɲɛ dama dɔ ministre de la refondation ye mɔgɔ wele u visite u taara bo ye f'u ka so a bɛɛ la dɔw ko coup d'état n t'i fɛ fura t'o la donc olu ko coup d'état u tɛ taa maintenant président de la transition premier ministre décelé ministre de la refondation décelé président de la transition y'u wele o fana la olu ko coup d'état panel mɔgɔw fana ko bon comme nin ko in confiera an de la hali ni an bɛ baara kɛ ka n'a di e de ma président de la transition a ka d'an e fana ka wagati dɔ d'an ma surtout que table ronde y'a prévoir moi j'étais à la table ronde. C'était prévu que nous ko fitini fɛn kɛra nin ko in na dati minnu taara ka bila parce que an ye datu ko kuma fɔ an ye kuma minnu kan ka kɛ mɔgɔ minnu kan ka taa kuma kɛ a kan ka kɛ hakɛ min kɔnɔ a kan ka kɛ ka bɛn ni waati min na a bɛɛ kun faranfasiyara et sur les 13 thématiques tout était classé donc an ko ni fɛn kiporoko fitini dɔ kɛra dɔrɔn u ka repousser dɔɔni dɔw ko une semaine dɔw ko de une semaine à un mois donc u y'o de kɛ u y'a repousser donc a bɛ daminɛ le 11 justement je crois que bɛɛ bɔra kalama k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ niveau commune mɔgɔ 100 bɛ wele mɔgɔ 100 ninnu a bɛɛ b'a la élus b'a la journalistes b'a la mɔgɔ minnu bɛ syndicats b'a la donc olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a taara au niveau cercle aussi mɔgɔ 100 maintenant n'a sera au niveau région bɛ na mɔgɔ 150 au niveau district de Bamako mɔgɔ 300 de bɛ wele maintenant au niveau national mɔgɔ 1000 u bɛɛ bɛ taa sigi ka nin baara in bɛɛ tɛntɛn ka ɲɛ ani sigikafɔ minnu kɛra kɔrɔlen u bɛɛ papier fana bɛ fara kan ka taa kuma fɔ et surtout que ni assise différence ye mun ye c'est que clause minnu bɛ na bɔ yen c'est à dire résolution minnu bɛ na bɔ yen jamanadenw bɛ na bɛn min kan a bɛ kɛ exécutoire ye n'a fɔra sisan constitution min bɛ yen ka suspendre ka bɔ yen charte kelen ka to yen o ye ne ka kuma ye dɛ voilà o bɛ bɔ yen n'a fɔra ko non mɔgɔ si juge mun fɛn an ka sɛbɛn a la juge o juge ni minɛna yurugurugu la ou bien minɛna fɛn na comme e de kan ka yuruguru kɛlɛ e minɛna yurugurugu la i ka bɔ justice à la vie o bɛɛ mɔgɔ ka bɛnkan de don donc o bɛ kɛ n'a fɔra ko non an ka bɔ hali président régime présidentiel yɛrɛ an ka segin régime parlementaire la c'est à dire ko mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn élu mɔgɔ minnu bɛ élu fana bɛ mɔgɔ dɔ élu o bɛ kɛ Mali ɲɛma fɔlɔ ye donc n'an bɛnn'o kan a bɛ kɛ. Voilà, donc c'est pour dire simplement que la différence entre ces assises-là, une différence. On va faire quoi assises pour que doit faire transition ka. Doit faire transition ka ante meno kuma kan. Wallahi fɛn b'a fɔ a bɛɛ b'a fiɲɛna kɛnɛ kan mais ni kelen jɔlen do b'a fɔ hey an b'a dɔn élection tɛ se ka kɛ mais a bɛ ka ko in bɛɛ kɛ aw kelen ta ye. K'a sɔrɔ an kelen ta an t'a dɔn mɔgɔ b'o fɔ mun na o. Ala bɛ a b'a ka bureau de kɔnɔ. Ala ma nommé ka taa yɔrɔ la a m'a ɲini ka nommé mɔgɔ fana m'a nommé ka taa yɔrɔ la. Et pourtant, Allah a toutes les capacités pour servir le pays partout. Ni doit faire ni comment mais au bétail elle m'a dit qu'il faut que Allah be baranina. Billahi ne be yoromena. Dieu merci, je gagne bien ma vie et je me contente de ce que j'ai. Mais ça me permet d'être libre dans ma lutte. Ne kelen te fana ko ne ñogon bata. Mogo chama mi be tanin ko na parce que jamana inde kaduye jamana in ka yelema. Jamana be ka yelema. Or la ka no ko amaw. Ni dalemba la isir lente mogo la ni alate. E de kan ka keleke e de be se ka kele fana ke. Tous les grands révolutionnaires, c'est des gens qui sont indépendants, pratiquement. Parce que l'indépendance, voilà, on ne peut pas socialiser la misère. Donc, fait un bien, mais
an bɛ ɲɔgɔn musalaka dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ ni ɲɔgɔn ye ka ko ja ni ɲɔgɔn cɛ ka ko to ni ɲɔgɔn na mais bɛɛ b'a dɔn ni assise kɛ cogo ni tɔ tɛ kelen hali mɔgɔw kan ka taa kuma min kan o yɛrɛ kɛra damana assise o de table ronde o assise tɔ ninnu par exemple u bɛ denni kuma min fɔ denni tun kan ka tan waati jan min ta mɔgɔ ka se ka s'i ka kuma ka ɲɛ kosɛbɛ mais ils ont économisé 3 ou 4 jours o baara yɛrɛ ma kɛ parce que tellement u ye ko kariba k'a dilan parce que ko bɛɛ kun labɛnnen don mais est-ce que tu sais que denni mais wari min dabɔra ka kɛ o tile hakɛ la a wari bɛɛ bɔra o mɔgɔ bɛ k'a fɔ 2 milliards 3 milliards min bɔra denni la mɔgɔ si t'o fɔ u kun ye 3 milliards 5 fɔ mais dɔw ko 4 milliards et quelque dɔw ko a ka ca n'o ye dɔw ko u t'a dɔn hakɛ min bɔra yɛrɛ mais bibi na mɔgɔ bɛ kuma fɔ ka kuma ka tɔgɔ tiɲɛ ka fɛn kɛ bon vraiment c'est pas le moment comme surtout qu'on est en période de deuil bon vraiment an ka hakili to an ka mɔgɔ minnu fatura ka duwawu k'u ye pour que den bɛ ban bi je crois à minuit donc vraiment ka bɛɛ fo quoi n t'a dɔn ni kuma wɛrɛ b'i fɛ. an ye faamuyali sɔrɔ mali kunnafoni jabaran layɛbagaw a yɛrɛ bɛɛ bɔra sisan ka docteur Ala ye ka explication mɛn ka kɛ ni kunnafoni gɛlɛn fila minnu tun bɛ jamana kɔnɔ d'accord an bɛ kuma da ma sisan an bɛ ɲininkali laban min k'a la o ye CEDEAO bɛ na le 12 yalima olu bɛ ka mun de kɛ stratégiquement ka CEDEAO kunbɛn. CEDEAO kunbɛnlen nin sen a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ CEDEAO bolo parce que an y'a dɔn ko CEDEAO président bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ le 12 ka réunion kɛ Mali kan déjà u ye réunion fɔlɔ kɛ k'a fɔ k'an ka mɔgɔ Asimi ninnu man ka bɔ yɔrɔ si ka bɔ enfin Asimi t'a la mais tɔ ninnu si man ka bɔ ka taa kɛnɛma ka tila k'a fɔ kana k'u ka avoir ko geler maintenant u ko k'u bɛna sanction wɛrɛ k'u bɛna banque datugu u bɛna embargo kɛ Mali kan c'est que sur ce que embargo yɛrɛ économique ce n'est pas prévu dans les textes de la CEDEAO ni mɔgɔ min ko k'a bɛ yen a b'a tigi wele ne bɛ sigi a bɛ sigi a b'a yɔrɔ yira n na CEDEAO texte bɛɛ la c'est pas prévu ce qui est prévu CEDEAO texte la embargo là c'est sur les armes voilà o de la k'o kɛ fana mais k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ embargo kɛ dumuni tɛ don nin tɛ ka a tɛ CEDEAO texte la nka CEDEAO président an b'a dɔn min ka di u b'o de kɛ sinon ni CEDEAO kun kan ka kɛlɛ fɔlɔ min kɛ mɔgɔ minnu bɛ 3e mandat ko la c'est interdit a bɛ tɛ CEDEAO texte kɔnɔ mais u t'o kɛlɛ o u m'o baara kɛ o donc maintenant comme u ko k'u bɛ bɔ le 12 an tɛna u bɛna mun kɛ c'est que si n'u bɔra le 12 an fana ko mɔgɔw ka bɔ le 10 o kama maliyɛn bɛɛ aw kana saliya dɛ mɔgɔ caman hakili la an ye bɔli caman kɛ an ye fɛn kɛ parce que kɛlɛminan fɔlɔ belebeleba minnu bɛ an ka mɔgɔ n'o ye maliyɛn bolo o ye an ka bɔli ani an ka fara ɲɔgɔn kan de parce que n'an bɔra an b'a yira jamana ɲɛmaa ninnu ma jamana tɔw ninnu minnu bɛ ka bɔnɛ si a ma n'o ye faransi a n'a ka Côte d'Ivoire ni a ka président minnu les proconsuls la minnu b'a nɔfɛ président africain damadɔ minnu b'a nɔfɛ dɔw ma sɔn koyi mais minnu b'u nɔfɛ k'a yira u ka jamanadenw na ko Mali jamanadenw ma jɛn n'a ye u ka ɲɛmaaw bɛ ka mun kɛ donc o bɛ jouer u ka élection kan o bɛ jouer olu n'u ka jamanadenw cɛ u tɛ siran Ala ɲɛ dɛ u tɛ siran an ka jamanaw fana ɲɛ dɛ mais u bɛ siran u ka jamanadenw kɔni ɲɛ sa donc an ka bɔli ye mun ye pour que k'a yira u ka jamanadenw na u bɛ baara jugu min na donc on veut l'influence sur l'opinion publique de ces pays là donc an bɛ baara de kɛ pour que k'u ka opinion publique hali n'u ka jabara n'u m'a bɔ an ka réseaux sociaux b'a bɔ fɛn wɛrɛ b'a bɔ donc u bɛ bɔ a kalama ko an bɛ bɛɛ bɛ ka kule bi o bɛɛ bɛ ka kule ko faransi kɔni bi mɔgɔ maliyɛn si t'a fɛ Afrique si bɛɛ bɛ ka ban la donc ani fana u bɛ siran min bɛ ka kɛ Mali la n'u ye fɛn dɔ ta maliyɛn contre la u ka peuple bɛ wuli kama et tous ces présidents là i kana étonner k'u bɛɛ bɛ ka fanga bɛ se ka bin nin ko in na donc an ka bɔli b'o de yira mais nin sen in na an y'a organiser ka tɛmɛ hali 29 kan parce que 29 mɔgɔ de tun bɛna bɔ n bɛ bɔ le 12 n bɛ bɔ le 28 n bɛ bɔ le 23 n bɛ bɔ le 26 an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko an bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ le 29 mais sisan an y'a structuré ka jɛkuluba dɔ créer ka tɔgɔ da an ka cɛkɔrɔba min fɔlɔ y'a fɔ k'a bɛ transition supporter n'o ye Buye Hayidara ye Ɲoro an taara fa fɛ a den ka fatoli la Ali Seydina Aliyu Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ suma comme Ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ la fana donc ale de ko maliyɛn ka nin transition supporter cɛkɔrɔba in tɛ kuma gansan donc an fana ko k'an k'a ka vision an k'a fɔ vision Buye pour le Mali Buye ka yeta Mali kuma bɔli la donc yɛrɛ wolo mɔgɔw b'a la parce que bɛɛ b'a dɔn olu fana de ye baara kɛlɛmanba kɛ nin ko in na ani CPM b'o la Fuji Mali b'o la CNT mɔgɔ minnu bɛ fɛn na les collectifs la olu b'o la les commerçants u bɛɛ b'o la c'est-à-dire mɔgɔ caman de farala ɲɔgɔn kan ko le 10 mɔgɔ b'u ka boutique datugu kabini 14h an ye bɔli min kɛ le 29 a k'o 2 sɔrɔ u b'o 3 yɛrɛ pour que a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la ko an n'an ka transition bɛ ɲɔgɔn bolo
mogo idalen bala ko transition be ka tablo hali nya bala ko la créer izunu c'est-à-dire ko chaman de be ka la malla bi mbe ka yirana ko be ka yelema c'est pas comment siglen be andro anya me ko no do tara anga wari ka ta fo Espagne plage ka ou ben fo France plage ka ta tlon kan wari malien be ko ngobe ni ko fa o kon dabla la yurgurgu banu mogo sita men ni milliard hake dum ni mindu et puis yurgurgu kele minu damena donc vraiment jamana imbe ka yelema kana hali sisa hali tablo chaman na iba yelema dona kono quoi. Donc il y a du sérieux. Maintenant comme sérieux be anga autorité munumbe anga bode ku jukroma do parce que nama boka ulu tondo kulu ta ambuluka fanga folo mimbula fanga mimbe jegala oye jide donc ande nunun ka fanga ye ulu kanga sinsi ande kan ka décision nyuma munuta ka ulu fana kisi parce que c'est que sûr nunun be hali finya ube finya min fifa kanga ke blended hali ube finya min kununa kwa kanga ke finya blended parce que femme be de be ka nyesi nunu mabi uyuka viriske anga présentation anga PM Chogel ko kala mayga Assimi Goïta no ministre de la défense Sadio Camara Modibo Koné tout le monde mogo be ka Maliki ou be quoi mogo be ka nim baranke vraiment ukanga demeni ko nabi ali ministre du commerce fana ko nyene man bado ke kunu ka foko malo nyo kininge turto nimbe Mali de ba chama produit jamana chama be na tande bolo surtout Mauritanie fennu be donc nimbe boli voilà ka suspendu folo pour que malien kana bi a Congo kono donc et puis surtout ku yake samia banwati donc ça veut dire que non autorité beka barado ke vraiment kay voilà donc anga bo le vendredi à 14h beka bo yorobe ibe 30 minutes be 1 heure temps boli minke ate fuy ci ñaka foy la a bi deme fana o yu joyore ba jamana joli la Mali kunnafoni jabran la yaba ne ba do be famel chama soro sisan no der alayka explication amba fuli kama parce que amba do a mogominu bulika joni chesiri ata jamana kuina ko sebe ambe fuli baka ya ka bulika jona ka chesiri la same kuma dada makaka kuma kala mandi jamama ka émission datu alay kuma bibul wallahi kuma laba membolo ya were ka fo ka Amadou Diallo fo ka erebe ka ere fo ka technicien a togoyre damisi fo ko sobe ani awka équipe to munum ba ko sal ko ne parce que moko chaman taw don mais mbagni ni moko ka malikuna foni don yo nga publicité doni kawe parce que ne ba don quoi parce que ne tara ko studio là je sais que vous êtes parmi ceux qui travaillent le plus sérieusement chaman ba kede mais aw tay bolo fara ba kan quoi le plus sérieusement kuna foni ko là mais ala ya orienté YouTube fan fait bo YouTube te malien ka ko chaman donc mais mounina fait droit ayaw djidja 600 sur tous les supports là Instagram Facebook Twitter ayaw ka YouTube baran yelema bekam parce que on connaît Facebook moy voilà vraiment be mounini ala fait ala ka entreprise jidi kosobe ka fo kosobe ka awali nyumando voilà ajaranye kosobe amna leka kumota bala donc ambe yelema Facebook a jamana kono dembe ka lafiya likama donc mali kuna foni jaban la yaba woni ne kuma ambolobi amba foka ko ambe kene wereka